imarikite ñeñinin kalimin ke ko mogo mi e yere yaye kitabu sahalen kono ko iki bolo mina ka salli ani iki ka bombosi bila ke e ya fo i faye ko e bi bolo mina ka salli i bi bombosi bila ko fayin ko i bombosi i be se ko bila mais i bolo i kano mina parce que o buyini mogow bila ɲɔgɔn na ko o be cogo di an be jaabu min d'a ma tuma min maawiya kɛra masakɛ a ye letiri ci an ba aisatu ma ko an ba aisatu ka wasi a kan kɛ ale ye mais a kana janya an ba aisatu ye letiri sɛbɛ a ko ciden ko man iltamasa iridan nas bisaqtillah man iltamasa iridallah bisaqti nas radiyallahu anhu wa arda anhu nas ومن التمس رضا الناس بسخط الله شغط الله عليه وأسقط عليه الناس السلام عليكم ورحمة الله أم باشتو يلتري سيبه كتاما أكو تشيدن كو كوني مغميني على جينيني مغو كدمي كونو من كدي على نبو دفو من كدي على نبو أودك هاري بيكا دمين كورو ko ciden ko ni mogo yen ninke ko ala be je yi koro abe hada madawun je yi koro parce que duskunya ala de tay mais ko ciden ko ni mogo yi hada madawun je ende nyini ala ka dimi kono ninde kadi hada madawun ne ka ke kasoro mande ala yo haramu ya uno yi ala kan nyamar kan sosoliye e ko e ka hada madawun je ende nyini ala ka dimi kono ala de dimi koro abe hada madaw la dimi koro diskunya ala de tay harisana chogo dola munun tumbu tanu ka koro de ada hamidahu jammallahu munun tumbu tanu lu de be labaki laboshi donc ambe min foye mogote ala la dimi hada madaw damfe unje nyini kono la aka bolo mina aka salli jinya beka dimi akoro wode ya to imam abu jayi wode fo ako alayka bi asar man qad salafa wa ina rafadaka nas akum bima salafu salihu munun temena ko munu sabatira ulu bolo o mina ikabara ke nayi hari ni be banila non na lawi jawi wode ko akum bima salafu salihu katabulo mina ikabara ke nayi ni sabatur bolo hari ni be banila donc aka bolo mina kasale jinya beka dima koro jinya beka bamala ni ala jenna i koro dro foy machinya mais ni hada madawun jenna i koro ni ala ma je koro amma temala ni sura kelena ni aw jenna u koro inna allaha la yarda an alqawm alfasiqin ni jiabe jenna e koro ala koni te je fasiqe koro ni ala fana ma je mo koro jinya teshika foy nya yima be damfe ite se ka fenni ma la dia ite se ka nyuma kaburu ite se ka nyima lara donc aka ka bombo sibila li koni wajibi de bolo fula minani ka salli o ye sunna de akana otoye hada majenje nyini kama bon ni ñeñin kalimin ke koni mogo min be suufe nafila dɔ bi bolo be nafila ke suufe ani ba fe ka qur'ana fana kala ka durusi koy ka juman ke bunu semila de mohla at ñinin kara ni ñogona ma a koy be se ko fula be fara ñogon ka nunu fula be se ka fara ñogon ka parce que suufe nafila joli qur'ana de be kala kono donc yibe hakke min durusi o kala ika suufe nafila la
bal qur'ana dursi bagonu qur'ana muraja bawu yere do ube sufen nafila do jow yere ka qur'ana muraja de kama ndella ka qur'ana muraja qur'ana dursi kala do nyinen ka dursi kala do tara siufe dondola nko qur'ana eba muraja chogodi ako dongo do ko alebe hijibi woro nyogona kala soko manu ulafe minna ba fe kamin kala soko mafelala ko abe jono yede sufe folo abe jonaye aka sufe nafila bo ajoni o hijibu de stilefe abe sago ka ku muraja tuguni donc sufe nafila baga ibe se ka qur'ana kala ani joli be se ku be fara nyogonka yeba fe ka hakke min kala qur'ana la akala ikan nafila la har na ti kunna ni nafila de do qur'ana tay ka kala qur'ana tay ka laje ka kala inofe samaraw bo ko bena ni demsen fitinu ye samara bu sena una be yele tapika bo ni samara munu bu sena ni samara un nogolendo unu kana do tapika parce que tapi be furade tapi be kode ni uni samara jora kan ni nogo be samara la dro be do tapila ni mogo do sigira ka abe seke ka fini nogo ou be abe tapi nogo aka fura baga bolo donc ni nogo be samara konila unu kana jo tapika mais demsen fitin me samara ba sena me ana amatama na dugu kolo kan nogo sitala ba sitala ono kado ciden ka misiri kuna yasoro tapite uni samara de tumbe do ka sallini samarai mais munye o sunna imbali auntilela tapi munumbe misiri kono ani karo munumbe misiri kono donc amanka anni samara ka do uku nogo ube ni samara kana do kana soro ngoni bi ka samara la abeto misiri kono kata mogo do toro wode ya to on ka misiri ini samara te do kono donc demiseni mununi ni samara bu sena na ya soro demisen fitine do samara kura de do na sen nogo shitala ba shitala na ka do misiri kono mais na ya soro nogo de bula uku bu sena kana tapu no alaikum salam Tebu ko bani yoro ku be wori munu mina ko an fule ka fo sisan ciden tilela samaraw tumbe do misiri kono ube sallinu ye ne tapi ko yo bari ni ulu ta inte kelene parce que munye jamana dew nyere maliye nyere munyu bila filipantiani jahiliya la araye hakilina uko bode bara dinala hakilina te dinay ka fu ede ka hakili be fundu misariya nyona wodi yato uko nindina lesa fihi qiyasu wala arawu qiyasu kuro kambe qiyasu mina al qiyasu fasil ni islamia dina qiyasu tialenta kono koy qiyasu tialenta se ga barake qiyasu tiale munye ko al qiyasu ma nasu fasidul itibar kullu qiyasu be ni qiyasu ke kasuru delila bambolo konni mani e ko ebeto misaliya fe ngorela ko ye qiyasu tialenta ibolo islamia to jate ali ibn abi talib ko dina tunye hakilina de ko ale bafo ale tumba fo kufi dugmalama de ka salo comme ale ye cide nye abe kufi ko aba sanfela de salo donc o ya ira dina te hakilina parce que ni dina e hakilina de say bafo ko kufi dugmala o de do noko kasuro mais cide nye sanfela de salo dina te hakilina e koy dina ye dere la de ala côté ciden côté c'est bon côté donc ciden tilela no ko encore tapé ciden tilela tapé tumbe misiri kono wa atunte de donc misiri kono kencere tumba ni bele tapé tunte ciden tilela ori yato tapé nana antilela ini samarate jo tapé ka mais ulu be delili minke ale fule ka misalia minna ko munu bande yorola ko be delili ke ko wori ka fara nyogo ka kadi min banna kadi aka mugoma
ko ciden tilela niya e ciden ko dumuni kaduma ko ulu tilela ko wori tunte dumuni de tumbe marase galonde yewoye ciden tilela sefani euro nunu ni dolari baw bolo chogo mide sanu ni worije de tumbo plasila sanu ni worije tumbe balo be yo tamaro be dumunu be me utumbu ka sanni fere woni sanu ni worije de komi sefa baw bolo chogo me be sanni fere kenay chogo mide sebo tilela sanu ni worije de tumbo plasila me cide ma fo baniro la ko mo kana ni sanu yewo ama fo jafara ka bana ma fo mo kana ni worije wo akon sunu li ali jafara ta'ama fa innahum qad atahum amru yasquluhum an sunnati ta'am akwai dumuni de tobi akata di jafara ka mo ko do nanu ma min busugula ka bo dumuni tobila ko do nanu na min busugula ka bo dumuni tobila ciden ko dumuni de ka tobi kata tuma aya soro sanu be worije be komi sefa be e bolo chogome mais cire ma fu mo shikana ni sanu ama fu mo kana ni worije ako dumuni de ka tobi aw ka wori nyogona tumbe ko hari ni sefa in tunte sanu ni worije tumbe mais cire ma mo sinya maria ko baniro lay kata sanu di ma fu baniro lay ta worije di mo ako dumuni de kata kaduma dum fana kunye munye ku usugulara de parce que ni mogo dobe nu kam mogo banna sisa bu degu be sugula be hammi be hudunu du sukasu bula usugula lendo tese ka tobile ke sigi nyogo aw ka dumuni tobe kata dumu ka dumuni ke mais sisa ni aw ye wori fara nyogo ka duma ayu bila dumuni tobi de la u ba mu bila dumuni tobi la ayu bila dumuni tobi de la hari mogo min ko seta anya kana dumuni tobi aw ya fara nyogo ka ya duma hari min tumbeta kaso abe yele maso en kono ko wori una nakaba anka sigan kan nunundu nu bananata awan ni ma dumuni tobi de eye kunko la suma de ko yaye u yere ma wori bo mo ka wori fara nyogon ka dawma ka dumuni tobi amma dumuni ye aw de bila dumuni tobi la e picciden ka sebo jerir ibn abdullah al-bajali ka hadisa nana ako kunna na'uddu al-istima'u ila ahli al-mayt wa sana'at at-ta'am min an-niyahati ako ciden ka seba be ko ulu tumba jate tumbe ulu bolo de ni banne kera yoromi mo ka fara nyogon kay aka dumuni tobi ka do ko ciden ye kasimi haramu ya suka de ko dumuni tobi ni obede kelenye ulu bolo ciden ka seba wa ciden ko fana ko musummin bo kasi suguke akon ni sara kayima tobi ko yomale khama do ko jahannaba tasuma doloki de be doy kana tanka haramu bolo awam me sebo ko ni banni kera yoro mi kata fara nyogon kai ka dumuni tobi ka do ku ciden ka seba be bolo ko ani ciden ye kasimi haramu yare ko bede kelenye wulu bolo don ko be sa ka fo chogodi ko wori tunte ciden tilela won tumbe e tumami musa abu bunu mer ama fatu uhudi do kasanke sorolala fini kelende tumbala nu yado kunya fanna semfambe bo nu yado semfanna kunya fambe bo cidon ko ayo fini ndo akunya fanna asenya mfaka bimmele kala kajiga ka kaburu ko cirenye mo dumandeli sebo de tewa eske cidon ko ayo woru faranyo kan ka kasanke kala fini do na kunya fande na bimmele kala senya fauna ciden tumbe sani baitul mali kasoro ni mo min sara jiru bala parce que ciden yere salli mo ka ala deli de do bonne ala ya farima walu juru bila mo ka hakke ciyana donc ciden sani baitul mali kasoro na be salli sumin ka aba fo juru bala wa ni ko juru bala aba fo juru ya ye garanti to juru in korowa annu ko o ye garanti to juru in koro parce que garanti be juru min koro ba ko be ko me juru ta tigila ciden be sallah tigika a garanti te juru minna ciden ba fo sebo sallu ala sahibikum ciden yere be bo ko fe aba fo ay sallah to ngola alete sallaka mais ka ciden tumba ke ni juru be minna ka fo ay delili ka wori fara nyon ka juru ka sara fulon ka sallaka o tumbe ka ciden tumbe salli to ka ni juru bila te mo dele ko ka juru sara aw beta jafara hadisa ke ni nye chogodi
ko dondo la chudo chiden jora ko abai sallaka atora ka kabaru fila ko jurubala salasa dananir dinare sababala chiden ko garantu bu koro ko ay ako sallu ala sahibukum tanke min fatura addo ni abonyalen do seba bo bolo mo nyuma do chiden bole ko fe ko ati sallaka benya yele mana me chiden madalile kade me abu qatada ta de ko chiden ma sallaka salasa dananir abenne kambasara ciden salliraka don folo ciden nabi qatada tubenna ko salasa dananiru sarala ba ko ako ciden ma fu kunuya atile fulana na benna ko salasa danaw ber keratura ko sisa de ni sara sisa ciden ko ale ana barata al hijridata awa ko su ka farisu mana ka sisa de donc mbalumo beta jafara ka hadisa min fo dumuni de fora awye wori ma fola de uba min fo ko wori tum te ciden tirela sanu tumbe wori je tumbe ode tunyu ka wori ciden ma fo mo sikana noye donc be min ka ke an ko nun nye sunna mo wudambi kata sunna mo wudambi kata doni made wudambi kata dawa made ulu de nimbe do dina kono ulu de nimbe do dina kono beta hadisa ko fenye hadisa temmenye amma bora si sawa hari abubakar tilela ciden fatura doro don mata aya famu ko jugulawa abubakar ni sheba ma buboro awa o chaman debe munun buddambe kata doni ni dawa made o famu ko jugude ba chaman bulo qur'ana aya woni hadisa wala donc abbe wori nyinin min ke banni yoro la ko abbe mo deli ate islamia sariya kuno bidia de dore lesirita la dina la de ciden ma ke sebo ma ke tabina ma ke tabina no ke et puis an yanka demsenia ke har burusula tonte yo ngonno non do na dina kono tilemandere ndere la haran kam mo folo munun temeno ka fi ko kala unni fe nin ko sugu tuntu bolo dogo ba siginde kono ya nimbe monto montora ka be do dina kono haran yire ka jamana kono nunun tunta la yire anta hatta har yoroja kar mo fulo munun tumen temene ya nin tuntu bolo fanta nyamin tumbe burusula nyona be ya ni hoy deli tumbe anka burusu mo bolo ni banni kera atunte o ande yen nimbe monto munun buddambe kata doni ni ta wulude nimbe monto ko ba do dina ko kasurata kono en ni mo min fatura abanna e yire ba do ka demba e fantaunde de gumbuka ni jama charla mogote hakan min kan noyma ado ka jifa ko ne kata duma ke bashi tolaw e yire ba do karasa fatura me ka demba ya fantande tundo fuite demba ya bolo ni jama charla e budo wa muga nogorima wa keme nogorima milon kene yire nogorima ado ka jifa ko ne katu segre ka dama jombe bo kalama min wori beli min fulani nye wori mbeteli bambagato mo dorondia o fenni wori min geli ni ya yedde ya cesira la de alimami ya cesira la wajulu kala ya cesira la munum be deme munum yu cesira la beta de bala ni wori farala nyogonka alimami min sallira ko tabe ta ka dama de na tama dama teta de wori be konta nyana de na tama do atiga teta ayina fara jama ma sigilen de beto awa wajulu kala o chogola antara banni dola wajulu kala debo wajulu la banni kala munun tara susutura benana ko wajulu kala wasara benana wasara anka jama wasara ayi abaka de parce que wori faralaño tumami ye fendo ta kadwa tiga ko alaka hinna bamba batoma wajulu daglala bita wori wude kama ewa munum fana ba fara ñogon kare kufura bugulo ba fara ñogon ko utabala adalla ke yoro dola ale fana ko fulata fi sabilillah jamala kata fokku do ayado do kera ka kufula ko tuy abolila kata ima e banne yoro wala munum be delele ko ka ka mo do ne yede aka na be bilala de en ko della ka bolina yede ala kote abe fara ɲɔgɔn ka so ka mɔgɔw ta sɔrɔ bɛɛ ta de b'a la wajulikɛla ta bɛ bɔ a la alimami ta bɛ bɔ a la minnu bɛ yaala la olu kufula ye olu ta de bɛ bɔ a la o de y'a to bɛɛ y'a cɛsira la fɛntɔn ninnu na dɛ jafara ka hadisa bɛ jafara ka hadisa ko a ka dumuni de tobi mɛ jafara ka hadisa m'a fɔ ko a ka wariw fara ɲɔgɔn kan tɛ yen
bo ko ni denyere ni akundili am chema na musoma ani kuisigi kanka ke chogomi ni denyere ni do chema musoma anya fo am ko minye chema tay kuma tola tile wolon fulana iba kundi fona ya soro ujura do be denku na tese kadi abese kabila ujura in kama nunu ujura tala atile wolon fulana akumbeti ni chema kundi chemani ni ya kundi ibeta shi nunu pese worijela sanu tede worije na be na garamu hake minna ibo garamu hake sarakati fantandoma hadisa sahara oka bon ni garamu hake in ka dogo yere garamu hake valeri bebe minna sefala munye a pese li kala ka pese li saradama ibo afama ni shi nunu be na garamu hake minna ni mo min ba fe ku sai bolo abebe sefala hake dimama na ya hake foye iba ka pese li saradama ka garamu nunu to abolo ibita sefa in sarakati afamuna wori jenyere ka sarakati nulu ka dogo pasigi ba soro wakati dola kuisigi bebe garamu hake mununa aba be hake mununa ka dogo nu yudi mogoma namu fara fendo de ka tesika foinyai donc ni yere ya do bala iba nyininka abenna hake minna ay usefa na ba pere sesa bebe sefa jolima na ya hake fo ibe utwa bolo ibe te sefa in sarakati kuisigu togo min kade bu ko chogola ni bu sori yoro dola ni be fili nyaman kono ni be du ko yoro do se ku kala ibo ko chogola me musomani ta sosole nanola do ko musomani fana kumbe di ko mi ewa chemani ko ciden ko wa ani tu anhu li aja ko tile wolon fulanan na chogo dola ko nugo min be demisenin kunna ayo boala ko donko ko denyere ni ani sin min be wolo ko nugo de do ko donko ciden ko nugo ka bo kunna wonogo chemani bola musomani bola ko donko ambe abola de ambe musomani fana kundi de komi chemani ta kuma fulana tigi uloko ayi musomani ka kunte di kunni hadisa na chogon na ye hadisa nana kundigila ko chiden ko de kullu ghulam murtahin bi aqiqatihi tujbahu yawma sabiu wa tuhliqu wa tusamma wa tuhliqu wa tusamma ko kundi nana yoro ko ciden ba fo ni chemani demire de kundi nana yoro ko akora hadisa la hadisa yu fora ni chemani demire de ko muso demire ma fo akono abo fora ni chemani demire de ko donku chemani de kumbeti me muso mani kuntedi ko ka derila fulana ko ananan nasai kono ko ciden ye balile ke ko muso kun kanadi ko hadisa sabatiran nasai kono ola ko anifana ko muso fule har na tara alimura la tara hijiro la leta kun ko fi atati abaka turu munun ba kun kono na turu kelen kelebe abe bulon koni kuru hakede mina turu kelen kele la katige me kunte ko fi atedi har bato yorola ko ola ko muso mani kun kanadi min ya Sheikh Abdallah Bumbaja lebo odeka lejina daima libo silmo bodeka buno isemi rahimahullah alayhi fana bodeka kafin min yin musulmani a kunti di ce mani da kumbedi ni an ya foce ko min yin masala min ya ikhtilafu ya bala donc min na idus kun kono mu ya baraka na ba shi tika donc segun nunun kono ya min giriya wulu ko musulmani kunti di wulu bodeka ko dodo ako ale ewa bange bago ma denkunde saka fagaya bo ale korobalen ko fa bese ka takewa wo dol ke wo ko minye den to dali ani ka saka faga abe den faade hake to indali faade hake saka imbe faide ka donc ni mo mi e fitini ifa ma saka faga ila dole ke ba ko ni yere korbala ase keriye ni ko ibi ka saga faga silamiya sariya ta bilika sariya ya bili faade ka doni do sunna de faade ka na wakati ya soro shede tunti faya make silamiya sariya bi ka bo ale fanaka men ni yere korbala
sekere silamia sariya ma bili kade men ni yere ko nyere be saga faga nyere nka den kundi saga silamia sariya ti balala fana ibe shakake subhanakallahumma rabbana bihamdika الحمد لله رب العالمين الحمد لله ولي الصالحين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أيها المسلمون اتقوا الله تعالى واشكروه على نعمه الظاهرة والباطنة قال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون وقال تعالى فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون الحمد لله أبا لفك أنت ولمن تعالى بركة الحمد لله رب العالمين تنبى عليه دبب بالممسد الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات تنبى عليه ألمي نالدك النمي كل مون بكتمه ولمون الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك يا نعم المولى ونعم النصير تنوب عليه تنوكد عليه دورة أما على تنوكو أداك هيرو هير بامبلو أبب برا على ديورو هيرو هير بامبلو أبب برا على ديورو أنسكين بك هيرو هير كونو أنسكين بك كونو كبو على ديورو وما بكم من نعمة من الله أنا علني فوليكا أني تنونيكا أني بركة دندمنا الحمد لله تنوب عليه ولي الصالحين على دي يمانجلو بشينوي ولي الصالحين ولي يمانجلو olu bi siɲɔ de ye ala ye u dɛmɛ b'a ye ala ye u sɛmɛyɔrɔ ye ala ye u ka ko ɲɛnabɔ b'a ye ala ye u ka ko dulon bɛ ala de la wa ala b'u labila inshallah o ye ala ka layidu n'i bɛ bi siɲɔ ɲini i bi siɲɔ kɛ ala ye ni ala kɛra jɔn min bi siɲɔ ye i wasara diɲɛ na yan i wasara alikiyama kɛnɛ kan يا ربي على كم بيشينوي أو اللي فقالي دي مؤمنو بيشينوي أبو دمه الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون كو نيما على الدون على دي مؤمن بشيوي ولي الذين آمنوا قال على دي مؤمن بشيوي يخرجهم أبو بو من الظلمات كافر الدبولة
من الظلمات فلغفويات دبيو من الظلمات حاليات تجوب تانو كافيا دي بلو فرقا جان ngalu di tlero kachan ay rek ko ci bona ngala ko ci titla ci kilinde halik ma do ban fe ni sira ka sharu ka ye la la mba fam ke nate ci tew o jmei o ala sura sira ka chan ko be ki take la sura ikambe ka fo ko baraj ma sira di ka chan ambu fam fastabiqul khairat baraj ma doka no do maka te doka baraj ma bunda ka chan ni kambu maka ko ni siga chamange mina ice suro fe ambu fam no te sura sira fla ta ala la sura sira kile ta qur'ana fle alay sira jira yoro katali ma sira kile ala sura sira ngo sira kile qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni nabi ala ko ni fe ala awi ala rek kay kunna akambe nidima ay ko ala kira no fe sallallahu alaihi wasallam abi sira wada jmay ha ala kira ngana ni mi sallallahu alaihi wa alihi wasallam o matnu ko amatnu anjama be rek kala lafli billah ko raw de jari kan na fadi yara ko raw la te kira na ni wallahi ko matnu o bangulu ya asanu ma jeli ala de ko lo shi lay bitaw ala min dikrama kana ala ko tana ita ko lo shi de ne de ba ko shi inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun ay mana akum bin nige kan mana damne doro awa min kuma fason de la ala sura sraka cha ala de furubai beka ta ita sirafe nanzira lahara bin yarawo nanzira lahara na ko yarane na ebo nyanawa ni ma to mo gere jabbi gele ya lahara la ka tashi ni hakema andan kestri ala ka deme ko fe ka che bani mo wi ka nyini ni che ka taw fe ko sira do mo ko ka sira ala ni ka sira lahara ni fo anga nyami ka ta doro nanzira ko ala yare ba nyanabo idumba don ko ma ta ka sigi kana ya jun dara lahara ka sigi kan nan nyina mai naya qur'ana aya fofe ni ala yo barobo ka fo ma munu ma usebedu ala kuma ma munu ya ala ko bulu ko feke ulu bi sigili nyini ni minge e ka ta ala jabi munu ndu ma qur'ana ko ne ka to fela wala hara ko regele yoro